balima mali kunnafoni jabarani lajabaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲantuma ni y'aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'a balimakɛ professeur Usumani Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na marisi kalo tile 20 ka taa bila karidon na marisi kalo tile 26 dolo jate la fonɛnɛ kalo sabanan tile 29 dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila funteni kalo fɔlɔ tile 6 la doloba saba o de nɔrɔ barakalen don wagati in kɔnɔna na o ye doloba saba jumɛn ye o ye libanti fintɔn ale ni hɔku nin doloba saba de nɔrɔ barakalen don libanti fintɔn ale ni hɔku olu nɔrɔ de barakalen don ni wagati in kɔnɔna na an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliyo funteni kalo fɔlɔ denw beliyo ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ wagatiw olu ka girin aw bolo layidukanw olu tɛna na sabati i n'a fɔ aw bɛ ka a laɲini cogoya min na aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ i bɛna ye aw bɛna se ka nafa sɔrɔ olu la dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw olu de barikalen don aw bolo kamasɔrɔ mercredi le 22 mars ka taa se jeudi don ma le 23 mars kalo o bɛ aw ka so kɔnɔ o bɛ a yira k'a fɔ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw k'aw na se ka aw tigɛ da wasaw kan kibaruya dumanw aw na se ka olu sɔrɔ o wagati ninnu kɔnɔna na nka k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaru ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo filanan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ barikalen tɛ aw fanfɛ dusukasiw ale ni mankutu tiɲɛw olu bɛ se ka aw sɔrɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la nka a ɲininen don aw fɛ fo aw ka se aw dusuw la kamasɔrɔ ni aw bɛ fɛn fɛn lamɛn ni aw ko aw b'a bɛɛ ta ka baara kɛ n'a ye aw bɛ se ka kɛ sababu ye ka bolo su aw yɛrɛ ɲɛna vendredi le 24 mars ka taa se samedi le 25 ma o b'a yira k'a fɔ kalo o b'a aw ka so o wagati ninnu kɔnɔna na dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma layidukan minnu tala aw ye dɔgɔkun daminɛw na n'u ma se ka waleya aw bɛ se ka aw jigi da o kan dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 22 la ka na bila juin kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux funteni kalo filanan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma layidukanw olu tɛna bɔ a sira ma fariganw olu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kibaruya siraw olu ma jɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa layidukan minnu talen don aw ye aw ka hakili to aw yɛrɛ la layidukan ninnu olu tɛna bɔ a sira ma nin dɔgɔkun in ye dɔgɔkun giriman ye aw bolo ni aw bɛ se aw k'a ka ko ɲɛnamaw bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ kamasɔrɔ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw garisɛgɛ siraw olu lagosilen don ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ janfa walew olu caman sirilen don aw kun kan aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw ka kokɛtaw la hali aw ka kumafɔyɔrɔw la ni aw ma hakili to aw yɛrɛ la jan caman bɛ yen nɔ olu dalen don aw ɲɛ aw bɛ se ka bin o jan ninnu kɔnɔna na lagosiw olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma nka sɔrɔ siraw olu bɛ munumunu aw ka wulikajɔw ani aw ka timinandiyaw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka garisɛgɛ ɲuman lase aw ma nka ni aw ma hakili kɔni to aw yɛrɛ la aw bɛ se ka don janfa dɔw kɔnɔna na min tɛ aw yɛrɛ ka laɲini ye wa aw yɛrɛ ka baara kɛlen tɛ minnu ye o b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma juguyaw olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion samiya kalo filanan denw Lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dugutaga cunenw olu bɛ se ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dugutaga minnu ni aw ma a labɛn o b'a yira k'a fɔ tagama siraw olu dayɛlɛlen don aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na
fɛn bɛ tali kɛ bɔta o fanga de ka bon ka tɛmɛ donta kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛrɛkɛliw olu bɛ aw ka kow la ani bolofɛn tiɲɛw aw bɛ se ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ hali walifɛnw ni aw y'a singa aw bɛ se ka degun sɔrɔ a la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw ka ko ni aw yɛrɛ ye wa fɛn minnu bɛ aw bolo aw ka se ka hakili to olu la kamasɔrɔ aw bololafɛnw bɛ se ka tiɲɛ ka sɔrɔ aw ma dabɔ a kama kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fanga bɛ aw ka ko la ani aw ka kɛ jateminɛkɛla baw ye kamasɔrɔ jateminɛnin bɛ se k'a to aw bɛna ko caman natɔw ye ka se ka kunbɛ cogo sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge samiya kalo sabanan denw vierge nin dɔgɔkun in kɔnɔna na layidu timɛbaliyaw olu de bɛ aw kun kan kamasɔrɔ layidu minnu bɛna ta aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na gɛlɛya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ kumakan duman fɛn fɛn mana fɔ aw ye aw kana olu minɛ n'aw bolo filaw ye gɛlɛya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma layidu timɛbaliyaw olu fanga ka bon aw ka ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa ka tila ka aw ladɔnniya dépense inutiles olu de bɛna se aw ma kamasɔrɔ aw bɛna musakaw bɔ musaka min ni aw bɛna bɔ ka don mɔgɔ wɛrɛ kungow la olu de ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fana wa hali dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw bolofɛn yɛrɛkɛw olu bɛ se ka aw sɔrɔ nafolo tiɲɛw olu bɛ se ka aw sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni fɛn min surela mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw bɛ se fo aw ka se ka aw basigi k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso kawla kalo fɔlɔ denw balanso nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani yɛlɛdaw olu caman ɲɛsinnen don aw ma aw fɛlen don aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka ca la wa aw mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni aw bɛ fɛ ka juru ɲini walima aw bɛ fɛ ka walima na aw bɛ fɛ ka bɛnkan ɲini aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nin y'o wagati ye a ka ca la ni aw wulila aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ aw ka ciw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ko ka di mɔgɔw ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw scorpion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw kana fɔ ko aw bɛ mɔgɔw lajagoya ka taa a diyaɲɛ siraw fɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun caman bange aw ka siraw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw dalakanw olu yɛrɛ bɛ se ka kɛ tasuma ye ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ kuma n'aw bɛ fɛn o fɛn kɛ aw ka jateminɛ ni hakili ye ka ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ aw yɛrɛ dalakanw olu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka ko caman tiɲɛ aw ma n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma wa a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma a bɛ se ka aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw kawla kalo sabanan denw sagittaire nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ko ɲɛtɔla aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka tiɲɛ o b'a yira k'a fɔ aw yɛrɛ de bɛna kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ teliya ani basigibaliyaw o bɛ se ka aw ka ko caman ko dɔw ɲɛtɔw ko olu tiɲɛ aw bolo a b'a yira k'a fɔ aw ka se ka jateminɛw kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ aw ka waleyaw la janfa minnu bɛna siri aw kun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka ca la aw bɛ se ka bɔ olu janfa ninnu caman kalama yanni a ka kɛ walima a kɛlen kɔrɔ kɔfɛ aw bɛ se ka bɔ a ko kalama ka se ka aw yɛrɛ minɛ ka se ka hakilina ɲɛnaman dɔw sɔrɔ ka bɔ olu janfaw kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka aw yɛrɛ de bɛna kɛ sababu ye k'aw ka dɔgɔkun kɔnɔ ko ɲɛtɔlaw k'olu dɔw caman k'olu tiɲɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw garisɛgɛ cunenw aw bɛ se ka olu sɔrɔ aw bɛ se ka aw jigi da olu kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun in kɛrɛnkɛrɛnnen don ka ɲɛsin aw ma basigiw olu bɛ aw ye hakilisigiw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hali n'a sɔrɔla dontaw olu fanga ka dɔgɔ basigiw ani hakilina ɲumanw kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wagati tɛmɛnenw na aw tun bɛ ka se ka laɲini dɔw ɲɛɲini ni aw dɛsɛlen don ka kunbɛ hakilina ɲuman sɔrɔ olu la aw bɛ se ka na jaabi dɔw sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na
k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka n'a bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw fo nɛnɛ kalo 2nan denw verseau. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na lagosi wale caman de talen don ka aw sɛgɛrɛ. Hali aw bɛna baara minnu kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na olu bɛna lagosi mɔgɔ wɛrɛw fɛ, aw yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw fɛ. O b'a yira k'a fɔ aw ka ko man di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ, aw ka kumaw kɛcogo la. Wa janfa walew fana olu talen don ka aw sɛgɛrɛ. A b'a yira k'a fɔ fo aw ka jateminɛw bonya nin dɔgɔkun in kɔnɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛna ɲɛsin aw ma olu caman tɛ aw niw ye. O bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw bila fili dɔw la. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw fo nɛnɛ kalo 3nan denw. Poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun bɛ daminɛ aw bolo ni wasaw ye. Dɔgɔkun daminɛ barikalen don aw la kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ aw ka ci ɲɛnama minnu bɛ yen nɔ a bɛ se k'olu bolo da dɔgɔkun daminɛ yɛrɛ kɔnɔna na k'a daminɛ lundi ka taa se mardi ma. Kamasɔrɔ lundi kalo o b'a ɲɛ ɲuman kan aw ka so kɔnɔ. Ale ni mardi don fana kalo bɛ aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma. Aw ka wulikajɔ ani aw ka wasako ani cikan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ aw ka wuli k'olu bolo da dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la. Nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se ka na jaabi ɲuman dɔw sɔrɔ olu la, walima dɔgɔkun daminɛ yɛrɛ kɔnɔna na aw bɛ se ka jaabi ɲuman dɔw sɔrɔ olu kɔnɔna na. Garisɛgɛ siraw olu ka suma ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka garisɛgɛ kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ, layidukan kɔrɔ minnu bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Lagosikan minnu bɛna ta ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na olu lagosikan ninnu tɛna se ka dekun lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin de ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. An balima Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka se ka aw ladɔnniya nin wagati dɔgɔkun in kɔnɔna na. Fo nɛnɛ kalo 3nan o bɛ ban pewu nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. An bɛ don funteni kalo fɔlɔ yɛrɛ kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na funteni kalo fɔlɔ o bɛ daminɛ. Halisa kibaruyaw siraw kan nin wagati in kɔnɔna na toujours an ye safinɛ ko kuma fɔ. Safinɛw ninnu olu bɛ yen nɔ toujours. Safinɛ ninnu bɛ yen ni mɔgɔ minnu mago b'a la i bɛ se k'i ka date de di. Safinɛ in a bɛ sɔrɔ n'i ka date de ye. N'i y'i ka date di e bɛnna tamasiyɛn min ma o safinɛ i b'o sɔrɔ. Kamasɔrɔ a kɛfɛnw bɛɛ kɛlen don a la fo ka taa se a parfɛnw ani fɛn minnu kan ka k'a la olu bɛɛ lajɛlen kelen don safinɛ ninnu na. Ka tila ka aw ladɔnniya tuguni nin wagati ninnu na an ye baara kura wɛrɛw daminɛ i n'a fɔ kalo. Mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'i ka kalo kibaruyaw dɔn donc n'i b'a fɛ k'i ka kalo kibaruya dɔn, kalo kelen kibaruyaw, donc a kibaruya bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ i ye ka se ka datiw ta a kɔnɔna na. Dati minnu bɛ yen nɔ ni i bɛ se ka i ka ko ɲɛnamaw kɛ ka bɛn a dati ninnu ma kalo kɔnɔna na. Donc o jateminɛw olu daminɛna. Nka nin baara in bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni i ka datiw de ye. Kamasɔrɔ e ye dati min ye o ye e yɛrɛ ye. Wagati min bɛ bɛn e ma o bɛ sugandi i ka datiw de fɛ. O de la dati nafa ka bon an ka nin jate ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ. I ka kalo kelen kibaruya ka se k'i ka kalo kelen kibaruya dɔn ka bɛn ni dolo ka tagama cogoya ye ni i ye an wele. Donc an bɛ se ka olu kɛcogo fɔ i ye ka kalo kɔnɔ kibaruyaw d'i ma ka daminɛ kalo daminɛ fo kalo laban wagatiw la. Nin de tun ye aw ka kibaruya ye. An b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Halisa Ala ka laɲiniw sabati. A ni ce.